ngana manga o kota sasa ani na sasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani son kuma ko jama sunzun ani bajama sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento so fana ani len shima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin kreke aboto fin wuri chori o ko likurukle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni ko hotep ni jawni tuma damarka joswati ka wuruki ka bama gatoma obari kano ka degede kolokoto imotep dumia au ni senanga emission mandi kono emission na ya intitulé ko sondon la nature anga sunku yininga nature de sunku ye bamanangana ka sunku yininga o korode ka an lamini yininga ka sunku yininga o korodore ka an yere yininga o lasa an karamo ba ale tema dole tuguni ambe foli di amano e badi samake abe foli ke jamala ambe soraka temeni anga babuye karamo ini tuma ama kolokoto imotep dumia yera ni tuma mba lameje klub befo mba fo hotep damarika josabati ka uruki ka bamba mbu be bismillah nga keneka aywa karamo bisa amena duguma bi flade yininga donc facho la duguma yiri fla donc ibe en placera yiri mundu bolendo ñogon fe donc comment ba kala ma choga amna ka fo sinaya walma dafa ñogonya walma kodo ñogonya o sunku yere sigilen do de ka nature yere kurundu do ye quoi la diversité donc a fomma ko bonyogoma ola ibe a duguma yiri tɔgɔ fanye ani asina mun be an bolo ibo tɔgɔ fanye ko ma kutu dɔ fanye aywa o jaranye kosɛbɛ bita amna bi baro kɛ yiri fila mun kan olu be duguma de yɔrɔ n'a kɔni fɔra ko yiri mɔgɔ hakili bɛ taa yiri babaw de la nka o bɛ ɲinɛ kuma dɔ la k'a fɔ ko binw b'an senkɔrɔ bin o ni binni o man jan ɲɔgɔn na mɔgɔw k'u hakili to la o bɛ dugumala de la o bin ninnu na olu fana bɛ ɲɔgɔnw ɲɛ koyi nka bi bin dɔw de bɛ yen minnu tɔgɔ b'an da kuma bɛɛ min filɛ ne senkɔrɔ nin ye an b'o wele ko segu fali a tɔgɔ ka ca o de la segu fali n'i taara furafeerelaw fɛ yen k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ segu fali la dɔrɔn o bɛ sin ka nin bin de yiri la nka o jiratɔ la dɔw bɛ sin k'a fɔ ten ko ko o tumana ko nin tɛ moritaba ye de wala moritaba o fana y'a tɔgɔ dɔ ye dɔ fana bɛ tila k'i kanto tuguni u b'a fɔ ko ko o tumana ko jofaga tɛ yan dɔw fana b'a fɔ tuguni ko jofaga a bɛɛ y'ale bin suguya ye yiri misɛnnin de don a b'an senkɔrɔ a bɛ se ka yɛlɛn ka se mɔgɔ cɛkisɛ hakɛ la n'o ye camancɛ hakɛ ye a bɛ se ka yɛlɛn tu kɔnɔ ka se o ma dɔw yɛrɛ bɛ se ka yɛlɛ o sanfɛ ni nɔgɔ bɔra kosɛbɛ yɔrɔ la o bin nin de filɛ nin ye n'i ye segu fali ta k'a lajɛ n bɛna a bulunin dɔ ta ale de filɛ i m'a ye ale kɛlen bɛ ka kɛ a bulu bɛna bɔ saba a kɛrɛ la nka kala min ni bulu bɛ falen o kan dɛ kala nin fana bɛ si b'a la si nin ka nugu wala komisa ni si nin nugura i b'a ye k'a fɔ a bɛ yɛlɛn a bɛ tila ka bɔ u b'a fɔ cogo di côté opposé la quoi n'o ye bamanankan na opposé yɛrɛ jumɛn a fan dɔ in a kɔdon ma quoi ni bulu nin bɔra kɛrɛ kelen na o kɔdon ma bulu wɛrɛ bɛ taa bɔ yen o kɔdon na bulu wɛrɛ bɛ taa bɔ yen o bɛ yɛlɛn ka sɔrɔ ka taa laban ni feere ye fo ka tila ka se den ma donc a b'a fɔ a bɛ alterner en même temps bulu bɛ bɔ impɛri saba donc ni saba bɔra fan fɛ o sanfɛ o kɔdon ma saba wɛrɛ bɛ bɔ o fana sanfɛ o kɔdon ma saba wɛrɛ bɛ bɔ a bɛ yɛlɛn ten i ko étage ka sigi ɲɔgɔn kan o la ni a janyara ka se kasaka dɔ ma a bɛ feere o feere nin fana bɛna laban den na mais den ma se nin ma fɔlɔ nin yiri de ye ko segu fali n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ bulu ninnu kɛcogoya bulu mana kɔgɔ cogo cogo a kɔnɔbaranin b'a la a kɔnɔ ka fɛrɛ ka sɔrɔ ka ani janya ka se hakɛ la donc kɔnɔbara nin dɛ o de y'anw ka lajɛta yɛrɛ n'i b'a fɛ k'ale segu fali ɲini k'a dɔn dɔrɔn a kala la bin kala la si dɔɔnin b'a la mais n'i ye kɔnɔbara nin ta k'a lajɛ a tɛ se ka fili i mana bulu nin ta bulu nin bɔlen don saba ka sɔrɔ k'a funu dɔɔnin camancɛ yan fan fɛ ka sɔrɔ k'a janya bon n'i bɛ nin ta k'a ɲini i bɛ nin lajɛ segu fali la nka n'i taara yiri dɔ sɔrɔ kungo kɔnɔ min b'i n'a fɔ segu fali o de y'a sina ye o filɛ nin ye an bɛ ka o yira mɔgɔw la cogo min na n'i y'u bulu fila ta ka da ye n'i tɛ mɔgɔ ye min bɛ kɔlɔsili kɛ i m'a ye n'i tɛ mɔgɔ ye min bɛ kɔlɔsili kɛ i bɛna ninnu fila bɛɛ kɛ kelen ye
parce que n'i y'a jateminɛ Segu Fali bulu ale bulu ka bon ni Asina ta ye. Asina bulu ka misɛn ni dɔ in ta même ta si bi Segu Fali kala yɛrɛ la mais si ti dɔ in na. Dɔ in si ka misɛn de dɔ in si ka misɛn a ka surun ala tɛ ɲini ka ye ka tɛmɛ Segu Fali kan bon nin ye fɛn dɔ ye an bɛ k'an yɛrɛ ɲininka nin na mun na sunkun yɛrɛ bɛ to ka nin fɛn ninnu bila an ɲɛkɔrɔ. A b'a fɔ an caman bɛ ka Segu Fali sina san sugu la ka o kɛ an mago ye k'a sɔrɔ an bolo k'an bɛ ka Segu Fali san k'a sɔrɔ a sina de b'an bolo. Donc a danfara kɛnɛkan t'a dɔ i y'o mun fɔ bulu ninnu en même temps i b'a ye Segu Fali yɛrɛ n'o ye jɔfaga ye a bulu saba la a cɛmancɛ ta in bɛ bonya ka tɛmɛ tɔ fila in kan. Bon i b'a ye nin bulu ye bulu misɛnnin saba ye bon ale ta cɛmancɛ ta tɛ bonya mais ale bɛ janya de ka tɛmɛ tɔw kan mais u bonyaw ye kelen. Bon tubabuw sɔrɔla ka u danfara bɔ ɲɔgɔn na ni tɔgɔ ye i m'a ye an b'a fɔ Segu Fali a n'a sina tubabuw ko nin ko stylosantès o de filɛ nin ye ko erecta ko Segu Fali bɛ a mana janya cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ ale wulilen don ka jɔ. Donc olu ye erecta fara o kan c'est comme si a bɛ janya ka jɔ cagua ka jɔ coga a kɔni tɛ bin a yɛrɛ ma wa hali n'a bɛ sa fana a jalen de jalen bɛ to. A non scientifique de ye stylosantès. Stylosantès erecta o y'ale ye bon nin fana ye stylosantès ye o kɔrɔ k'u bɛ denbaya kelen na ko mais yiri kelenw tɛ donc nin ta ye hamata ye hamata ye jumɛn ye ko a laban bɛ da de ka woyo ni a bɛ woyo bari n'i y'a ta k'a lajɛ sa Segu Fali janyatɔ la i m'a ye a mana janya cogo o cogo a bulu minnu bɛ bɔ kɛrɛ ninnu na i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ bɔ dɔrɔn ka yɛlɛ mais ni bulu kelen bɔra kɛrɛ la ale yɛrɛ bɛ tila ka janya ka na kɛ i b'a fɔ bolo wɛrɛ quoi. I m'a ye n'ale kɛra bolo wɛrɛ a laban na a bɛna da duguma de donc i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔ la ni sanji nana i bɛ taa ninnu dadalen sɔrɔ duguma bon n'a donc a b'a fɔ justement la remarque vraiment est fondamentale parce que nin bulu bi bɔ a kala la directement a ti k'a damana bolo ye ka bolo misɛnnin bɔ a la non mais stylosantès a matin in ale bɛ bolo bɔ fɔ bolo misɛnninw bɛ tila ka bɔ la donc fɔ bolo in bɛ tila ka da ka sɔrɔ a ju in tɔ bɛ ka yɛlɛ kosɛbɛ o de filɛ nin ye an ɲɛkɔrɔ nin ye tan donc mɔgɔ minnu bɛ taa Segu Fali ɲini u b'a dɔn k'a fɔ nin yiri nin a ma da la Segu Fali gansan Fali b'a dun Fali ka kɛnɛya bɛɛ b'o dɔn yɔrɔ mais nin min fana filɛ nin ye o fanga min bɛ Segu Fali la n'a fɔra k'a bɛ fanga don bagan na o bɛ hamata nin na parce que u bɛɛ ye stylosantès ye a bɛ ko ni mɔgɔ min y'i kanto sisan ko ɲɔ ko ani saɲɔ i m'a ye keninge ani saɲɔ u fila bɛ ye ɲɔsun de ye bon ninnu fana ta bɛ ten de nin ye hamata ye nin b'a fɔ ko Segu Fali sina nin ye Segu Fali yɛrɛ ye donc n'i ye nin dun tɔgɔ min b'a la ko stylosantès o b'i yɛrɛ sɔrɔ dɛ i bɛ kɛnɛya de mais n'i kɛtɔ ka kɛnɛya sisan i yɛrɛ dɔn ni dɔnni ni baara magoɲɛ bɛ taa ɲɛfɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ danfara bɔ yɔrɔ dɔw la u y'u kanto Segu Fali ma k'a bɛ siri caman de tigɛ mɔgɔw bɛ taa Segu Fali bɔ ka ko tile 7 siriko ni fɛn ninnu na nka i b'a dɔn k'a fɔ ko kɛnɛya min b'a la bagajiw bɛ nin na min b'a to sumaya bɛ nɔgɔya i ma a bɛ se ka sumaya ça fait prévenir le palu a bɛ se ka sumaya kunbɛn mɔgɔw yɛrɛ caman bɛ yen u bɛ Segu Fali wuli ka kɛ kafe de n'an dun ko kafe an b'a dɔn min bɛ kɛla daraka de la mɔgɔw bɛ Segu Fali wuli ka kɛ kafe ye u b'a wuli k'u ko n'a ye bon dɔw de b'a wuli sisan ka kɛ k'u wusu n'u ɲɛ b'a la k'a fɔ ko kow cayalen bɛ u ma sigida la walasa ka ko dɔw kunbɛn i m'a ye o yiri de filɛ nin ye bon mɔgɔw bɛ taa o de yiri ta sisan ka o tɔgɔ ta ka taa yiri wɛrɛ feere o nɔ la bon n'i ye nin feere a ma fɔ ko n'i y'a wuli ka min k'i tɛ kɛnɛya o i bɛ dɔ sɔrɔ a la n'i y'a wuli ka min ko i t'i a gazi sɔrɔ i bɛ dɔ sɔrɔ a la mais nin tɛ Segu Fali ye a b'a fɔ sisan ni mɔgɔ min y'a laɲini magoɲɛ wɛrɛ kama mun ti a furakɛli kun kelen ye donc e mana taa sina san ko y'a yɛrɛ ye i bɛ fɔ a kɔ a bɛ sɔn ka k'i kɔnɔ ko a tigi y'i nɛgɛn ka sɔrɔ fili kɛra fɛn yɛrɛ de la voilà o de filɛ an ɲɛkɔrɔ nin ye Kolokoto Imhotep Dimiya ni mɔgɔw bɛ ka na ko Segu Fali n'i y'a fɔ k'u ka don k'u ka bin bɔ dɔrɔn u bɛ taa nin bɔ ka tasa faga ta i y'a yira k'a fɔ a bɛ dugukolo ka régénération fana yira donc sisan komi an bɛ ka sunkun de ɲininka sisan munna sunkun yɛrɛ b'a to nin bin fasuguya ninnu bɛ falen anw da fɛ bon n'i ye Segu Fali ye dugukolo min kan
kumaden fila saba ɲɔgɔn bɛ na bɔ o kɔnɔ quoi i bɛ taa sɔrɔ o dugukolo kun sɛgɛnna mɔgɔw y'a laminɛ ka bin tigɛ ka yɔrɔ bɛɛ fa ka dugukolo ni faga ni engrais ni fɛnw ye ka tila k'a fili ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye ɔ bin minnu bɛ na an b'a dɔn k'a fɔ ko ngunjɛ ye yiri fɔlɔ an delila ka kuma o kan nka bin minnu bɛ na an b'a dɔn an bɛ segu fali dɔw kun bɔbɔtɔ la n'i ye segu fali ye dɔrɔn ko dugukolo bɛ kɛlɛ la k'a yɛrɛ de ɲini sisan ale bɛ na ka falen dugukolo min kan i bɛ taa sɔrɔ fanga commencera ka segin donc o la nin bɛ bɔ k'a fɔ ko ayiwa an bɛ se k'an yɛrɛ yira n'i y'a ye yɔrɔ min na i bɛ taa sɔrɔ o fanga bɛ o dugukolo la mɔgɔw dɔw bɛ na o yɔrɔ la sa k'o yɔrɔ to yen tuguni a ka fanga yɛrɛ de sɔrɔ yɛlɛmaliko ninnu t'a la ka dugukolo labure ka engrais ni fɛn ninnu k'a la o tɛ dɛ i b'a to yen a k'a yɛrɛ sɔrɔ de segu fali sina de bɔlen ni filɛ nin ye i m'a ye ale ka misɛn a bɛ bin wɛrɛw cɛ la i m'a ye a bolo tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a lajɛ quoi i bɛ taa sɔrɔ misɛnya dan de ye n'i y'a ni dɔ in ta k'u jɔ ɲɔgɔn kɔrɔ dɔrɔn i bɛ misɛnya danfara ye carrément u ni ɲɔgɔn cɛ bon ale fana mɔgɔ kana miiri ko ɲɛci t'a la dɛ ale ɲɛci bɛ yen o ye ka baganw la dumuni mɔgɔ ka teli ka nin turuturu forow la k'a bila ka woyo ka yɔrɔ fa u b'a tigɛ a bɛ nugu u b'a kɛ k'u ka baganw la dumuni o ye baw ni faliw ni sagaw ni misiw ye quoi o bɛ kɛ k'o baara kɛ voilà donc en même temps mɔgɔ dɔw b'a kɛ sumaya fura ni fɛn ninnu ye mais a fanga ma bon ka segu fali yɛrɛ yɛrɛ bɔ donc u b'ale wele ko Stylosanthes hamata bon o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko o fila dɔrɔn de ye nin Stylosanthes ninnu ye dɛ n'i bɛ taa bin kunda i bɛ taa sɔrɔ a sufiya wɛrɛw bɛ bɔ yɔrɔw la nka a kɔgɔlen min b'u ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'an man ka ɲinɛ o yɔrɔ kɔ segu fali bɛ jɔ kaki nka Stylosanthes tɔw olu ka teli ka woyo olu bɛ bolo bɔ ka woyo bolo bɛ woyo voilà donc o de yiriw filɛ nin ye n'an ko samiyɛ donda in na a kɛlen bɛ k'a yɛrɛ yira mɔgɔw la kosɛbɛ ne ka kungoso yan nɔ nka mɔgɔw bɛ ka na n'u bolo bɛ fili kuma dɔ la k'a sina bɔ ko y'a yɛrɛ yɛrɛ ye voilà donc o dakuruɲɛ damadɔ tun b'an fɛ ka fɔ o ko la quoi ayiwa an hakili la mun tun kan ka fɔ Stylosanthes ninnu kan o faamuyara n'o ye segu fali ani segu fali sina dɔw b'a wele ko moritaba dɔw b'a wele ko jofaga donc o la an ye nin duguma yiri fila ɲininka u ye jaabi min di an ma o jaabi hakili la o bɛ somɔgɔ sama bɔ o la an bɛ taa bin duguma yiri wɛrɛ ɲininka hali bisa an b'an ka émission mandi kɔnɔ an bɔra ka duguma yiri fila ɲininka sisan n'a bɛ fɔ o ma ko kungo fali ani kungo fali sina donc an bɛna na duguma bin dɔ fana ɲininka tuguni yiri mun don yiri bina ka don donc mankutu ka bon kosɛbɛ o la karamɔgɔ i bɛ a tɔgɔ fɔ an ye ka taa se a non scientifique ma ani mankutu min b'a la ayiwa o diyara n ye kolokoto Imhotep Dunbiya donc sisan bin min bɛ yen n'an bɛna kuma o ma o ye duguma bin fitinin dɔ de ye an bɛ samiyɛ min na wagati min na sisan ale bɔ wagati yɛrɛ ka kɔgɔ ka se sisan ma o de ye nin ye u b'a fɔ o bin ma tɔgɔla nɔgɔya la ko bagani maloya la nka mɔgɔw b'a dɔn kosɛbɛ furakɛlikɛlaw fɛ ko jutuguni ye bin ye min bɛ bɔ samiyɛ dɔrɔn de fɛ ale tɛ sɔrɔ nka samiyɛ mana kɔgɔ de fana i b'a dɔn kosɛbɛ ka bɔ yiri tɔw la ba ale bɛ mun kɛ sisan ale de filɛ anw senkɔrɔ fan bɛɛ fɛ yan nɔ ale n'i magara la dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ a jɔlennin bɛ tile la tan n'i magara la dɔrɔn dɔɔnin i b'a ye a bolonin bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka datugu donc mɔgɔw y'o tɔgɔ da la ko yiri min n'i magara la a b'a yɛrɛ datugu o de nana kɛ jutuguni ye yiri in a ɲininen don a dɔnnen don furakɛlikɛlaw fɛ kosɛbɛ an yɛrɛ ka muso kunda maɲamagaw de b'a nin dɔn kosɛbɛ bari mankutu min filɛ nin ye ale la n'a bɛ k'o yira anw na a lahala nin n'a bɛ k'o yira an na n'i magara la a bɛ datugu o ɲɛciba de bɛ buna hadamaden i bɛ taa sɔrɔ anw fana ka ɲɛnamaya kɔnɔ dɛ anw de bɛ fɛn dɔw ɲini olu ka bɔ nin cogo in na ka tila ka datugu o cogo la ten donc o de yiri filɛ an senkɔrɔ nin ye donc nin min filɛ an bɛ se k'a fɔ ko maɲamagaw bɛ nin bɔ k'a kɛ ka an balimamusow labɛn yan'u ka se kɔɲɔso ma u b'a kɛ ka kɔɲɔcɛw labɛn yan'u ka se kɔɲɔso ma donc a b'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ ko ka a sɔrɔ so ja yiri yɛrɛ bɛ mɔgɔ lakɛ so ka sɔrɔ i bɛ ŋayan kɔnɔ kosɛbɛ an ka
danbe kɔgɔlenba dɔ ye ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ k'u bɛna furu ɲɔgɔn ma k'u ka sɔrɔ so ni min filɛ nin ye an ka mɔgɔya sira belebele dɔ de ye ni mɔgɔw bɛna fara ɲɔgɔn kan ni dɔw bɛna ɲɔgɔn furu ni dɔw bɛna fara ɲɔgɔn kan sisan anw ye ɲininkali kɛ ko mun de y'a to mɔgɔw yɛrɛ bɛ nin ɲini ta nin cogo in na ka taa sɔrɔ jaa sunkun yɛrɛ kɔnɔ o fana labɛn cogo bɛ yen wa nin yiri in bɛ don o la n'i ye nin yiri nin ta k'a ni mangoro fara ɲɔgɔn kan k'a dilan cogo dɔ la a b'a to an ka npogotigi minnu ni maga kɛr'u la ka sɔrɔ u ma se so i bɛ taa u sɔrɔ so tuguni bari nin bɛ se ka muso labɛn k'a lakuraya nɔ la o de yiri dɔ filɛ nin ye donc a b'a fɔ ja fila caman bɛ a yɛrɛ nɛgɛ k'a y'a ta sɔrɔ so ja o b'a sɔrɔ mayamaga ye ale diribile ou bien kɔɲɔmuso ye ale diribile kabako don bari anw ka dɔnniya yɛrɛ filɛ nin ye nin yiri bɛ ne fɛ yan nɔ ne m'a fɔ ne ye furakɛlikɛla ye ne yɛrɛ ye a mɛn karamɔgɔ dɔ da olu ka dugu la olu yɛrɛ ye sɔrɔsoko in olu y'a bɔ a ma parce que a dalu bi bɛɛ bolo mɔgɔ caman bolo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko wala fɛn a b'i lakuraya ka sɔrɔ kura tɛ quoi wala donc depuis bɛɛ dɔn olu yɛrɛ y'o a sɔrɔla so in annulé wala furu mana kɛ bɛɛ ka tɛmɛ ni ci a banna kosɛbɛ o fɛn dɔ de filɛ nin ye a b'i n'a fɔ an bɛna maga bin dɔw la n'an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛna fɛn dɔw ye u bɛ mɔgɔ kɛ i b'a fɔ i bɛ to denmisɛnniya de la k'a sɔrɔ i ye si kasabi caman de justement il y a des gens qui disent aussi k'a bɛ mɔgɔ rajeunir o de ye yiri don donc sisan an bɛna o y'a mankutu kɔgɔlen ye ni mɔgɔ min t'i fɛ farikolo ka kɔrɔ c'est à dire i b'a sɔrɔ si bɛ mun bɔ i jɔlen mɔgɔw b'a i t'i bila yen o b'a sɔrɔ si y'o bɔ a ka ca n'o ye donc a yiri in b'o voilà donc ale filɛ nin ye sisan ale bɛ o sira de kan an filɛ ka yɛlɛ sira min kan sisan fɛn dɔw bɛ yen nɔ i b'a kɛ i t'a fɛ mɔgɔ k'a dɔn i y'a kɛ mais a bɛna i lasegin donc a b'a to ni mɔgɔw ser'i ma dɔrɔn u b'a miiri k'a fɔ e ma se k'a sɔrɔ e tilala o la kaban donc nin yiri y'o ye ni a non scientifique ni tubabuw yɛrɛ ko a ma ko biophytome donc n'i y'o jateminɛ sisan i bɛ taa sɔrɔ dɛ ko fɛn min bɛ kurayali kɛ sunkun kɔnɔ donc biophytome et puis phytome i n'a fɔ fɛn u b'a fɔ min ma ko photosynthèse i y'a ye min b'a to yiri yɛrɛ bɛ tile ta dɛ k'a yɛrɛ kɛ yiri ye quoi binkɛnɛ donc i bɛ taa sɔrɔ a kun yiri a bɛ nimayali kɛ quoi a bɛ nimayali kɛ o yɛrɛ jatiga de yiri dɔ filɛ nin ye donc ni e bɛ to ka nin bɔ sisan ni e ye cɛ kunda ye ou bien e ye muso kunda ye e bɛ to k'a don i koli la n'a fɔra koli ye koli ye dɛ i bɛ wagati ta ji min na dɛ a b'a to i farisogo nin ko antioxydant i bɛ si sɔrɔ nka a tɛ ye i kan de quoi a t'i ye i kan i bɛ kɛ i b'a fɔ mɔgɔ min ye san 20 ye o bɛ lajɛ i b'a fɔ san 15 ou bien i ye san 40 ye i san 25 jate bɛ ka bɔ i san 35 jate bɛ ka bɔ parce que nin bɛ taa ka taa i fari dɛmɛ a ka yɛrɛ lakuraya de donc o biophytome ma yɔrɔ u b'a fɔ nin fana ma ko ambraculum n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a fɔ ko umbrella o ye anglais i b'a fɔ ko parapluie parasol i m'a ye a dayɛlɛlen bɛ k'a ɲɛsin tile ma sisan sisan ale bɛ tila ka i mana maga la dɔrɔn a bɛ datugu a bɛ datugu cogo min na i b'a fɔ n'i ye parapluie turu a kun kan fana k'a juru sama a bɛ datugu cogo min na nin bɛ kɛ ten donc non justement a bɛ parapluie mécanisme kelen in dɛ o yɛrɛ de filɛ nin ye voilà bon anw ɲɛna sisan ko anw taara bɔ nin bin kan i b'a dɔn ko fɛn caman de dogora anw na k'a dɔn i b'a fɔ ko k'a gundo don a na i b'a fɔ ko suya i b'a fɔ ko u bɛ tila ka i sama ka don ni diinɛko ni damarimako ni fɛn ninnu sera i tɛ se ka faamuya sɔrɔ a la nka i bɛ ɲininkali kɛ ne taara ka taga ɲininkali kɛ nin yiri nin kan ne ko n ko o tuma na nin yiri kɛra cogo jumɛn na ni e magara nin na ko ale b'a dɔn fɔlɔ k'i magara la kelen fila a bɛ tila k'a fɔ tuguni a i jɔ n ka n yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan parce que n feere bɛ camancɛ la n k'a mara ka ɲa n ko nin yiri bɛ se ka o kɛ cogo di u ko attention ko n'i taara lajɛ k'i bɛ taa sɔrɔ a kɔnɔna de la il y a des bulles d'air et puis il y a un mécanisme ko i bɛ taa sɔrɔ fiɲɛ dɔw de bɛ bolo dɔw la mécanisme dɔw de bɛ yen ko o de n'i mana maga la dɔrɔn ko o de bɛ déclencher quoi ko la ko nin yiri a bɛ sin ka mɔsɔn ko ka na gulɔ a yɛrɛ la bon anw bɛ k'an yɛrɛ ɲininka anw bɛ ka sungun yɛrɛ ɲininka mais an b'a fɔ n ko kuma na o dɔnniya yɛrɛ bɛ nin yiri yɛrɛ ma cogo di de sisan e magara la e kɔni y'a dɔn e hakili b'e la
cerveau bɛ la mais ni yiri ni c'est-à-dire ale y'a dɔn cogo di ko magamana k'ale la ale ka ɲi k'a yɛrɛ protéger parce que c'est sa manière k'a yɛrɛ lakana voilà o y'o de fɔ ne ɲɛna k'a fɔ ko sisan ko diɲɛ yɛrɛ sera o seleke de ma diɲɛ fantan naani bɛɛ ko bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka sisan ko tuma na n'i nana ka n'i bolo da yiri la o a b'a dɔn wa a t'a dɔn n'i ye yiri kari o a b'a dɔn wa a t'a dɔn n'i ye yiri fara bɔ o a b'a dɔn wa a t'a dɔn wa bon sisan u ko diɲɛ yɛrɛ b'o yɔrɔ de la ko ɲininikɛla bɛɛ balannen b'o yɔrɔ la ko u bɛnn'a kan ko k'a fɔ ko komi dantanfɛn de don damari y'a dan nɔ damari y'ale fana dan i n'a fɔ anw dannen bɛ cogo min na ko tuma na ko dɔ b'a yɛrɛ la o tɛ se ka o de ko kuma o tɛ se k'u tɛgɛ da o de kisɛ c'est-à-dire sekoya dɔ b'ale la o de kama an ka golofi sɔlɔmidonya kɔnɔ pour l'africain n'i y'a ta k'a lajɛ Djewuti ka kurundu fɔlɔ c'est-à-dire premier loi de Djewuti Hermès Trismégistus ale ko le tout est esprit l'univers est mental, le tout avec grand T. C'est-à-dire qu'au fin bel adjectif solomine, qu'au jaba, c'est-à-dire l'univers est myriade. Donc voilà, pour l'Africain, c'est-à-dire à la base, ni ani yiri, ani bin, ani bogo, ani fara, ani clé. À la base, en bé fondamentalement, en bé kelen, fin kelen. C'est-à-dire en bé bora fin kelen. C'est-à-dire énergie sous kelen en bé kein quoi. Bon. Donc o de kama i b'a ye o correspondance bɛ a ye imagine maga bɛ kɛ nin na dɔrɔn a b'a dɔn ko maga kɛra ale la k'a fara ɲɔgɔn kan bon an b'a ye fana k'a fɔ a dun ti bɔ ma bɛɛ fana parce que duguma bin yiri fitinin yɛrɛ de don wala i yɛrɛ b'a ye ka tɛmɛ a la walima i bɛ yɛlɛ a kan i t'a dɔn k'i yɛlɛnna fɛn kan parce que a ka dɔgɔn yɛrɛ yɛrɛ de mais ale n'a ka o dɔgɔya nin vertu b'a la nin vertu thérapeutique b'a la et puis à travers ça a bɛ nin kalanba fana di an ma k'a yira n'a k'a fɔ ja faamu dɔ la an bɛnbaw ma fili baw tubabuw nalen an fɛ yan o y'a ye k'a fɔ farafin b'a fɔ par exemple ne bɛ yiri bɔ i bɛ yiri lamini souvent i bɛ ji de bɔn souvent i bɛ yiri yɛrɛ jansa fɔlɔ souvent i bɛ yafa deli yiri fɛ olu dɔw y'o miiri ko o ye nalomaya ye ja a kunbɛn ye mun ye c'est-à-dire e ni yiri tuguɲɔgɔnya min b'aw cɛ o de ye k'a fɔ ko énergie sugu kelen aw bɛɛ bɔra énergie sugu kelen de la donc n'o ye damari yɛrɛ ye anw bɛ kɔlɔsili la o de b'a to sekoya min bɛ e la dɛ o sekoya dimension wɛrɛ bi yiri in fana a hakɛma dɔ bɛ yiri nin fana na bari yiri y'a yira e la sisan k'a fɔ i kana maga n na i magara la n bɛ n yɛrɛ mɔsɔn bon n'a y'a yɛrɛ mɔsɔn ale ma o ye mun ye anw ma ni ko i b'i bolo su anw ɲɛ la an b'an ɲɛ sin ka kɛ tan ni ne ye n bolo kɛ tan ko n bɛ n bolo da tɔn kan a b'a pan ka taa ni ne ye n bolo bɔ ko n bɛ jɛgɛ minɛ a b'i nɔn ka taa n taara sisan n bɛ tɛmɛ mobili kɛrɛfɛ komi gɔndennin nin n ko n b'a minɛ a y'i ma bɔ ne nana nin turulen sɔrɔ an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ yiri tɛ bɔ a nɔ la bon nin ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ sisan kalo 6 nin kɔnɔ ni samiyɛji jiginna mois de juin la yan'a ka se septembre ou bien octobre ma sisan nin kɔrɔbayara fo kana bɔ yɛrɛ kalama yɔrɔ la ni e taara i bolo d'a kan dɔw b'an senkɔrɔ olu bɛɛ y'u datugu i m'a ye ni i magar'u la dɔrɔn u b'u datugu donc nin taara bɔ a yɛrɛ kalama k'a fɔ ne bɛ se ka nin kɛ bon anw bɛ kɔlɔsili la nin de la sunkun na sunkun tɛ nin kɛ gansan o gansanma yɔrɔ nin dɛ an b'o de nɔfɛ o tuma na k'a fɔ nanzaraw ɲɛna olu tun y'u kanto anw bɛnbaw ma ko nalomanw de don ko n'anw ko nin bɛ yiri la ko nalomaya de don sisan an b'a fɔ a bɛ cogo di nin yɔrɔ de la i bɛ ɲininkali kɛ k'a bɛ cogo di aw ye kɔlɔsili kɛ cogo min na anw fana bɛ se k'a kɛ ten tuguni wa an yɛrɛ b'a fɔ an ka émission kɔnɔ bɛɛ de ka segin o ma parce que n'i y'o ye i bɛ taa ko dɔw sɔrɔ ɲɛfɛ ko camanba de b'an nɔfɛ sunkun bɛ k'a jaabi d'an ma an tɛ k'a jateminɛ k'a fɔ anw ani fɛn ɲɛnɛmaw an mago b'u la cogo min na u mago b'an na ten an kana tiɲɛni kɛ an k'an ka sunkun mara an k'a tɔnɔ bɔ tɔnɔ bɔyɔrɔba dɔ ye nin fana ye k'i b'i ka kɛnɛya i b'a minɛ ka ɲa n'i bɛ ko nin na n'i b'a min o de kama anw yɛrɛ ye sunkun dɔ de n'an ye sunkun ɲininka an y'o de fɔ k'a kɔrɔ dɔ de an ka an yɛrɛ ɲininka an k'an lamini ɲininka n'an ye sunkun lakana an y'an yɛrɛ de lakana n'an y'an lamini lakana bin ninnu yiri ninnu n'an y'u lakana a b'a fɔ an y'an yɛrɛ de lakana o de filɛ nin ye ka yira an fɛ nin jutuguni nin fɛ donc sisan i bɛ taa sɔrɔ furakɛlikɛlaw bɛ nin bɔ cogo di u b'a kelen kelen ni pɔgɔti bolo de la nin tɛ se ka bɔ ni baara ye ko i bɛna ka n'a siɲɛ koyi i b'a tɔmɔ de i b'a siri den 10 den 20 i bɛ taa sɔrɔ a maralen b'u bolo ten bon samiyɛ yiri don a bɛ mara ka tilema bɛɛ kɛ ka mɔgɔw mago dilan san wɛrɛ tuguni u bɛ tila ka kɛ bon an bɔra a kalama fana k'a fɔ ko wagati jan mɔgɔ dɔw tun bɛ se ka hal'a sɛnɛ
bon an y'o bɛɛ dabila parce que u taara principe actif sɔrɔ a kɔnɔ u bɛ se ka minnu dilan laboratoire la u ti baara k'i n'a fɔ a yɛrɛ yɛrɛ dɛ nka u bɛ mago dilan donc sisan nin bɛ ka feere a bɛ ka den a filɛ kɛnɛ ka nin ye an ko k'an b'a o fana bila fɛnw kɛrɛfɛ. Ayiwa o la sa an bɛ bɔ kuma kɔnɔyɔrɔ la ko yaman dɔgɔ hɔtɛp ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko jama sunzun ani bacama sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani len shima ko tagabali kun do brisa meme ko kami do to fen fin krikri aboto fen wuri chori chori o kuli kurukle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dan so ko